DMS-TV channel msuwa unije oni ya to mahayo bismillah wadon kibaru kene kan fuli anita nu ankanu wana lami pa bela jeli mali kono ani mali koka biye arabai disamur kolo klimuwa anan samba flan muwa anduro wadon kibaru no wati seli ful ko fe kuna ful bami wa mulukulu da ukuluka uludo betalike kunu tarata desamur kolo klimuwa an saba samba flan muwa anduro bamako kon yere kon kira yoro belebele yere do kon yoro mi yere kon na ni sali jamana nyama do yere kon farla nyonga ninga na kuma nyonga ya ba yere kon ke anga jamana kon nana amba wala dunia ka fo ko ezi jamana nyama yere kon ka sumi flan yere kon ko yere kon bika ke anga jamana yere kon nana kerengere ne ala anga fa ba yere kon nana klef la kun takala jan kon na yere la sani aizi jamana nyama yere ka nyonga bilibile yere kon je bamako yere kon ye Niger jamana nyama ni oyulu general Abdurrahman Chani yere kon bismillah anga jamana yere kon nana tenete mene disamur kolo klemwa an flasamba flan muwa nduru o bismillah bilibile yere kon mi aizi jamana yere ka keliyanu ka balma yere de yira Kapten Ibrahim Traoré ne alere Burkina Faso jamana nyama yere kale yere kon masika se anga mali jamana yere kon nana kabete ne do yere kon ma nga kale yere kon sira kunu tarata desamur kolo klemwa an saba samba flan muwa anduru Bamako airport international yere kon nani o yere bi senu kasangani ndege kan shiki yere wakati yere Kapten Ibrahim Traoré halere fana bismillah la kanya anga jamana yere kon nana sabula be jiga bo panguru yere kon nana wakati mi yere kon nami yere anga jamana nyama son excellence le général d'armée Assimi Goïta halere kon tara kerengere ne ala ni ngata kumbe kari temene desamur kolo klemuwa an kelisamba flan muwa andur kanga fintigla kaw yere koni atak belebele yere kon ke ninga nyachi bama chole maw yere kon ma wala mi yere kon kira sababu ninga bama chole maw daga sikiro chama yere kon chi anga jamana yere kon nan uba ira ka fokanga fintigla kaw yere kon mugu ka chide baraw yere kon ke kanya ni o yere de koni ka jamana yere kolosia ni ka jamana kondo yere fana lakana Aisi jamana nyama yere kon bismillah ko yere la hanga jamana yere kon nana mi yere hanga jamana nyama son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yere kon ye dine kerengere ne yere kon ke palais de Kuluba yere kon na teneshu desamur kolo klemuwa antil ale yere kon ye dine kerengere ne yere kon ke palais de Kuluba yere kon nan tenete meni desamur kolo klemuwa an flasamba flan muwa anturu dine mi yere kon la nyene mayara ni teria ani balma yere rihi tenete mene disamur kolo klemuga an flasamba flan muga anturu ko procédure kon dalela mali chambre criminelle de la cour suprême yere kon na paramount affaire ko yere la ko matan shegi minu yere kon jalkira ko yere kon ko mata an sabare kon kume o procès folo yere kene yere kan ni kuna folo banu ne bambulu ko bi amina minu wala wi anga bido kibar kon nana ame wakati mine ina fukubi ita du sel jamana nyama do yere kon sira anga mali jamana yere kon nan wala saw ko se kanu ko somi flana yere kon ke somi mi yere kon damina kun tarta te samur kolo klimu gan saba samba flan muga andru mi yere kon mena ke klif la yere kon tagala ja kon nana ni somi yere kon na jamana nyama saba minu yere kon mena nyoga ni ga kuma nyoga yere kon ke ay ko yere kon ulbe talike anga jamana nyama son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni o yere fana be roy abeta kasifu Niger jamana nyama yere fana yoro ni o le général Abdurrahman Chani yere koni ko fa yere koni mi yere fana Burkina Faso jamana nyama yere koni ni o capitaine Ibrahim Traoré yere koni ko ni ma sabanu ne yere bena faranyonga ka kuma nyoga yere kon ke kunna fama bado yere kon ka min yere kon mesega ke sababu ka ni jamana sabanu yere kon faranyonga ni go ke klin ku ga jinyoga yere fana sisi halen ka aisi yere kon la barakanye chom yere kon na aisi jamana kon do yere besega blalla kana basigi yere kon nana ugan nyoga na fama yoro do yere kon ye aisi bilan poli yere kon ye sabula ya yere ka fo kubenu da yere kon do aisi bilan yere kon na nasru ga la nu bela jela yere kon sabatira kabini aisi da yere kuma yere kon mi yere kon kera jouer kalo kle woro samba flan muwa anani nyame ni o Niger fa ba yere la kana ko yere fana ta fanfe ni jamana nyama sabanu yere kon metaka force unifiée ma o yere fana laje ni o force unifiée ma no yere kon jamana sabanu yere ga findiki la ka farale nyogo yere kon ka minu yere ka chide bara yere kon damne na hala mame ko sobe oluka chide bara yere kon ne ka dankari bo ma chole ma ko menasi yere kon na kerengere ne ala minu yere kon me ni jamana sabanu yere danche un nyogo je la kana ko yere kon bole ni jamana nyama sabanu yere fana benu da yere kon do uga jamana soro ko haleni akuna fondiko yere fana ka kubena projet flare kon dalel ko yere kon ke minu yere kon me ke sababu wala saka
AES jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ fana sinsi kosɛbɛ. Projet belebele fila min yɛrɛ kɔni m'u bolo u bɛna minnu yɛrɛ kɔni lancement yɛrɛ kɔni kɛ olu bɛ tali yɛrɛ kɔni kɛ AES maaw ka téléso yɛrɛ kɔni kan. U y'a yira k'a fɔ k'u ka nin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛna AES jamanaw ka téléso yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛ kɔni ka se k'u ka kunnafoniyaw yɛrɛ fana cari u ka téléso yɛrɛ kɔni na k'a sɔrɔ u ma gulon jamana wɛrɛ fosi yɛrɛ de la. A filanan yɛrɛ bɛ tali kɛ AES jamanaw yɛrɛ ka banki kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛli ko yɛrɛ kan. Ko banki kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛli bɛ kɛ sababu ye banki yɛrɛ kɔni ka se ka AES jamanaw ka projet belebele dɔw yɛrɛ kɔni financer ani a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ka AES jamanaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ cogo min yɛrɛ kɔni u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw yɛrɛ fana ta ka ɲɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko ta sira fɛ jateminɛlikɛla caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko AES jamana ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kɔni bɛna décision belebele minnu yɛrɛ kɔni ta u ka nin sommet filanan yɛrɛ kɔni senfɛ ko o décision ninnu yɛrɛ bɛ kɛ décision nafamabaw yɛrɛ de ye. Sabula ko o décision ninnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka AES jamanaw yɛrɛ ka sɔrɔko n'u ka lakanako yɛrɛ layiriwa kosɛbɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na. AES jamanaw ka sommet filanan ko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana ɲɛmaa ye ni o ye le général Abdurahmane Tiani yɛrɛ kɔni ye k'ale yɛrɛ kɔni sera an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ka sanga ni tɛnɛ tɛmɛni décembre kalo tile 22 san 2025. Général Abdurahmane Tiani ale bɛ se an ka Mali pankurusoba yɛrɛ la wagati min yɛrɛ kɔni na ni an bɛ pankurusoba yɛrɛ kɔni wele ko Modibo Keita ni o bɛ senu yɛrɛ kɔni ko wagati yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tagara général Abdurahmane Tiani kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka ni kunbɛnni belebele yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni ye kelen ye wa fana ko badenya yɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Le général d'armée Assimi Goïta ale ni le général Abdurahmane Tiani olu ka maa fila ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra pavillon présidentiel yɛrɛ kɔni na k'u y'u kunda ka ɲɛsin palais de Kuluba yɛrɛ kɔni ma. Sirabaw yɛrɛ kɔni ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔra ni k'u ka nisɔndiya n'u ka fɛɛw yɛrɛ kɔni yira AES ko yɛrɛ kɔni na o b'a yira k'a fɔ ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ AES ko la wa fana k'u yɛrɛ kɔni labɛnnen don sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don AES ko yɛrɛ la. O siraba kelen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmaa fila ninnu yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni y'u jɔ siɲɛ caman yɛrɛ kɔni ni ka foli yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali population bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni jɔlen tun bɛ sirabaw yɛrɛ da la. U y'o foli ninnu yɛrɛ kɔni kɛ nisɔndiya bonya ani karama yɛrɛ de kɔnɔna na. État du Sahel jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka nin visite yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ lakanabaliya yɛrɛ kɔni ka ca État du Sahel jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa ni visite yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛna u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila bɛnkan sɛbɛn caman yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako yɛrɛ fana ta fan fɛ. Le capitaine Ibrahim Traoré ni ale yɛrɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye k'ale yɛrɛ kɔni ma se ka se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni tɛnɛ tɛmɛni décembre kalo tile 22 san 2025 ko nka ko capitaine Ibrahim Traoré k'ale yɛrɛ kɔni sera Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni tarata tɛmɛni décembre kalo tile 23 san 2025 k'a sera an ka Mali pankurusoba yɛrɛ kɔni na ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 8 yɛrɛ kɔni ye ni o yɛrɛ bɛ senu yɛrɛ de ko wagati min yɛrɛ kɔni na capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni bɛ jigin ka bɔ u ka avion présidentiel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale yɛrɛ fana de confédération des états du Sahel ma u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ kɔni na ni ka taga capitaine Ibrahim yɛrɛ kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔ. Capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni selen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko nin jamana ɲɛmaa saba ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dafara o la u kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔni u bɛ se ka décision baw yɛrɛ kɔni ta AES kɔnɔna na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u b'a daminɛ kɔni ni AES jamanaw ka téléso kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛ fo ka taa se banki kura yɛrɛ fana dayɛlɛ ko yɛrɛ fana la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana ɲɛmaa ni o ye le général Abdurahmane Tiani fo ka taa se Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahim Traoré k'olu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faaba kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Niger ale ni Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni sera an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u kana kuma AES ko yɛrɛ kɔnɔna ani kana AES télévision fo ka taa se a banki kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ko yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu yɛrɛ la n y'a ye k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 23 san 2025
andru mi yɛrɛ kɔni ayise jamanaw ka banki belebele yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ be an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba yɛrɛ kɔnɔna ko banki kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛli ko yɛrɛ kɔni kɛra o don kofɔlɔ yɛrɛ la o banki yɛrɛ kɔni bɛna kɛ banki nafamaba yɛrɛ de kɔni ye ayise jamanaw yɛrɛ kɔni bolo sabula a bɛna kɛ sababu ye ni ka ayise jamanaw ka projet belebele dɔw yɛrɛ kɔni financement yɛrɛ kɔni kɛ ani ka a cakɛda dɔw yɛrɛ fana financer u ka ni banki belebele yɛrɛ kɔni dayɛlɛli cérémonie yɛrɛ ɲɛmaayaba yɛrɛ kɔni kun bɛ ni jamana ɲɛmaa saba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de bolo halisa an bɛ hakili lajigi k'a fɔ ko ayise jamanaw yɛrɛ ka banki kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛli ko yɛrɛ kɔni kɛra walasa nin banki yɛrɛ kɔni ka ayise jamanaw ka projet belebele dɔw yɛrɛ kɔni financer ale ni ka ayise jamanaw ka sɔrɔko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana layiriwa a bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana ye ni ka yɛlɛmaba yɛrɛ de don ayise jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wagati kuntagalajan yɛrɛ kɔnɔna na nin cérémonie belebele yɛrɛ kɔni kɛra ayise jamana autorité caman yɛrɛ de kɔni ɲɛna minnu yɛrɛ kɔni bɔra Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na Niger fo ka na se Mali jamana autorité caman yɛrɛ kɔni ma nin banki kura yɛrɛ kɔni dayɛlɛli yɛrɛ kɔni kɛra ni yiriban tigɛli yɛrɛ kɔni ye ni o ye taamasiyɛn belebele yɛrɛ kɔni ye ani ka visite belebele yɛrɛ kɔni kɛ banki yɛrɛ kɔnɔna na a installation ko yɛrɛ la an ka fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka opération belebelew yɛrɛ de kɔni kɛ terrain yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dadigiba yɛrɛ kɔni kɛ Bamatuwale maaw yɛrɛ la o ko hukumu yɛrɛ la n y'a ye k'a fɔ ko kari tɛmɛnen décembre kalo tile 21 san 2025 kan ka fintigilakaw yɛrɛ opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamatuwale maaw daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ de kɔni ci an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka cidenya baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ sabula u bɛ ka continuer ni k'u ka kɔlɔsilibaw yɛrɛ kɔni kɛ an ka région yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ kɔnɔna o région sigibaw maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakanaba yɛrɛ sɔrɔ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama o yɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔnnen don ni sɛnɛ yɛrɛ kɔni ye o yɛrɛ kɔni kosɔn an ka autorité maaw yɛrɛ kɛn bɛ ka kɔlɔsiliba yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni na Bamatuwale maaw yɛrɛ kɔni kana se ka sira yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka o walejugu yɛrɛ kɔni k'o région in kɔnɔ k'u ka o kɔlɔsili ninnu yɛrɛ de senfɛ an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye Bamatuwale maaw daga sigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ye o de kɔfɛ u ka sɔrɔ ka opération belebelew yɛrɛ kɔni k'o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamatuwale maaw daga sigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ci minnu yɛrɛ kɔni bɛ localité fila yɛrɛ de la u ka opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra Bugarila foro yɛrɛ de kɔnɔna na ko Bugarila foro yɛrɛ kɔnɔna na ko Bamatuwale maaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na u tun bɛ taga u dogo yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka taga u lafiya yen fana ko an ka fintigilakaw yɛrɛ ka kɔlɔsiliw yɛrɛ kɔni senfɛ u tagara bɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni kan ni ka opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o kan in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ci kan ka fintigilakaw ka nin opération ninnu yɛrɛ kɛlen nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na k'a sababu yɛrɛ de kɔni ye ka o dugulamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni lakana ale ni ka kan ka fintigilakaw ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛnko de ka o dugu sigiba maaw yɛrɛ kɔni lakana ale ni ka sira yɛrɛ kɔni nɔgɔya o dugu sigiba maa ninnu yɛrɛ kɔni cogo min yɛrɛ kɔni na o dugudenw n'u ka feerekɛminɛw yɛrɛ kɔni bɛ se ka déplacer lakana yɛrɛ kɔnɔna na u ka zone kɔnɔ sabula ko zone yɛrɛ kɔni ye zone nafamaba yɛrɛ de jamana ka sɔrɔko yɛrɛ la an ka jamana nord yanfan yɛrɛ fana fɛ ni o bɛ Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ kɔnɔ na kan ka fintigilakaw yɛrɛ opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ yɛrɛ fana la kan ka fintigilakaw ka kɔlɔsili yɛrɛ kɔni senfɛ k'u tagara bɔ Bamatuwale maaw daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ fana tun bɛ forow yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ kunnafoni dilaw yɛrɛ kɔni sɔrɔli yɛrɛ ye o wagati yɛrɛ kɔni na an ka fintigilakaw ye attaque belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka se o Bamatuwale maa ninnu daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka u ka o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana ci ko yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ nafama belebele yɛrɛ de kɔni Bamatuwale maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo sabula u tun bɛ taga u ka kɛlɛkɛminɛw n'u ka fɛn caman yɛrɛ kɔni bila o yɔrɔ yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ k'u ka o opération ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la de sabula u ye opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin cible minnu yɛrɛ kɔni ma k'a ma olu yɛrɛ kɔni cɛ fɛ wa fana k'a ma mɔgɔ si yɛrɛ kɔni sɔrɔ o zone yɛrɛ fana la an ka fintigilakaw ka nin sebaya belebele ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana état major général des armées yɛrɛ kɔni ale ye wele yɛrɛ kɔni bila an ka fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ u bɛ ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u k'u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ k'u ka continuer k'u k'u ka fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila sen kan ni o yɛrɛ de kɔni ka Bamatuwale maaw yɛrɛ kɔni daga sigiyɔrɔw yɛrɛ ɲini ni ka faraku juguman yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin o yɔrɔ ninnu yɛrɛ ma ayise jamanaw ka jamana ɲɛmaaw bisimilaliko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'ale yɛrɛ kɔni ye diinɛ belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tɛnɛ su décembre kalo tile 22 san 2025 min yɛrɛ kɔni kɛra palais de Kuluba yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka nin maa ninnu yɛrɛ kɔni bisimila ka ɲɛ k'an ka jamana ɲɛmaa ka nin
diinɛ kɛyɔrɔ belebele yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana ɲɛmaa ye ni o yɛrɛ ye Général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni k'ale ni a ka autorité caman yɛrɛ kɔni tun bɛ fo ka taa se Burkina Faso autorité caman yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ ye an ka Mali jamana gouvernement maa caman yɛrɛ fana olu fana tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan jamana wɛrɛw yɛrɛ ka ambassadeur minnu yɛrɛ bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna olu fana tun bɛ nin cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ la walasa ka nin diinɛ kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni la ɲɛnɛmaya kosɛbɛ ka kɛ nisɔndiya yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana dɔnkilidala belebele dɔ yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ yɛrɛ ko Salif Keita wele yɛrɛ kɔni bilala ale yɛrɛ kɔni ma ale ka taga dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna cogo min na u ka diinɛ kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ nisɔndiya yɔrɔ yɛrɛ kɔni ye k'o ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni ye an ka jamana laadala ko ni a seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira o diinɛ yɛrɛ fana senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni wulila ka an ka jamana makuntu ɲuman dɔw yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali yɛrɛ kɔni dɔɔnin yɛrɛ kɔni don ni a ka dunanw bisimilali yɛrɛ ye ko Mali yɛrɛ fana ye jamana min yɛrɛ kɔnɔna na ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na wa a ye hakilinajigi yɛrɛ fana kɛ k'a fɔ ko Mali Burkina ale Niger yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna lakanaba yɛrɛ bɛ se ka sabati Sahel jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ani u yɛrɛ bɛ se k'u kɛlɛ gɛlɛya ni k'u ka yɛrɛma hɔrɔnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana ta cogo min yɛrɛ la tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 22 san 2025 ko affaire Paramount yɛrɛ kɔni procès belebele yɛrɛ kɔni daminɛna o don kɔfɛla yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra Mali chambre criminelle de la cour suprême yɛrɛ la o procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko maa 18 minnu yɛrɛ kɔni jalakila ko maa 13 yɛrɛ kɔni kun bɛ o audience fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la ko ni procès ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kun yɛrɛ de walasa ka a dɔn sefa wari miliyari 30 min yɛrɛ kɔni kun taara ko k'a don an ka jamana kɛlɛkɛminɛw dɔ yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ mobili blindé Morodɛri yɛrɛ kɔni kan ko ka ni projet ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra walasa k'a dɔn faso wari sefa wari miliyari 30 yɛrɛ kɔni donna yɔrɔ min yɛrɛ kɔni sabula ko waati tɛmɛna yɛrɛ kɔni na ko Mali jamana yɛrɛ kɔni kun ye investissement dɔ yɛrɛ kɔni kɛ mobili 36 yɛrɛ kɔni tali la mobili minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ka kɛlɛkɛ mobiliw yɛrɛ kɔni kan ni olu yɛrɛ kɔni bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko véhicule blindé Morodɛri ko mobili san wari yɛrɛ kɔni yuruguyurugura de o de kosɔn maa dɔw yɛrɛ kɔni jalakira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni se ma o yuruguyurugu ko in na procès ye ko k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de o ye ko nka k'u ka ni procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko maa 18 minnu yɛrɛ kɔni jalakira k'a caman yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ nka k'an ka Mali kiritigiso maaw yɛrɛ kɔni ye mandat d'arrêt international yɛrɛ de da u kan o maa ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana minisiri kɔrɔ ni ale yɛrɛ fana ko ye ministre des finances et de l'économie yɛrɛ ni ale ye docteur Boubou Cissé yɛrɛ ye ani an ka jamana ministre des finances kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Mamadou Igor Jara fo ka taa se an ka jamana ministre de défense kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma ni ale yɛrɛ fana tɔgɔ de ko Cɛma Hubert Kulibali min yɛrɛ fana ye Babali ba ye ni ale yɛrɛ de kɔni kun ye an ka Mali jamana BMS ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ fana nin bɛ ko in yɛrɛ kɔni na procès yɛrɛ kɔni daminɛtɔ la min yɛrɛ kɔni chambre criminalité maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kotɔ kɔnɛ yɛrɛ kɔni kan wa fana k'olu yɛrɛ kɔni tɛna sɔn u ka avocat yɛrɛ kɔni k'u da don ko in yɛrɛ la ko nka ko maa 13 minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan ko chambre criminalité maaw yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu ka avocat yɛrɛ ka u lafasa o maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛla k'an ka jamana officier de l'armée maa 9 yɛrɛ kɔni kun bɛ o la ani général caman yɛrɛ fana kun b'a la k'olu yɛrɛ kɔni cɛla maa dɔw yɛrɛ kɔni kun minɛna k'olu bila détention provisoire yɛrɛ la dɔw yɛrɛ fana kun bɛ contrôle judiciaire yɛrɛ de kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛla min yɛrɛ kɔni ye général Moussa Bemba Keita ni ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka Mali jamana chef d'état major général des armées kɔrɔ ye wa fana an ka Mali ministre de la sécurité kɔrɔ yɛrɛ fana de y'ale général de brigade Moustapha Drabo k'ale yɛrɛ fana kun ye an ka jamana directeur du matériel de hydrocarbures et du transport des armées o ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana ye colonel major Nuhu Dabitaw k'ale yɛrɛ fana kun ye commissariat des armées maaw ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ fana ye colonel Abdulwahab Touré k'ale yɛrɛ fana kun ye directeur des finances kɔrɔ yɛrɛ de wa fana ministre de défense kɔrɔ yɛrɛ fana de kun an ka Mali jamana kɔnɔ ko ni officier ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana administration cadre financier yɛrɛ kɔni k'olu caman yɛrɛ fana nin bɛ ko in yɛrɛ la
ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jalakilen no k'a d'a kan k'u ye jamana foroba wari dɔw yɛrɛ de yurugu ani sɛbɛnkoloko dɔw yɛrɛ fana la k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ mobili bilen de ko yɛrɛ kɔni i n'a fɔ an yɛrɛ kɔni kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛna yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni kun ye mobili bilen de dɔ yɛrɛ kɔni commande yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ taa fo mobili bilen de 36 yɛrɛ kɔni ni a wari yɛrɛ fana bɛ taa fo sefa wari miliyari 30 yɛrɛ kɔni ko o mobili bilen de yɛrɛ kɔni na ko Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni 8 dɔrɔn yɛrɛ de sɔrɔ o la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko procédure fɛn fɛn kun kan ka kɛ walasa ni mobili ninnu yɛrɛ kɔni kun ka se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ko nka o bɛɛ n'a ta o ta ko mina fanba yɛrɛ kɔni ma se an ka jamana kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ san 10 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bɔ ko nka k'ali sisan yɛrɛ kɔni k'an ka Mali jamana finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni sɔrɔ mobili bilen de ko yɛrɛ kɔni na ko ye 8 yɛrɛ dɔrɔn ye mobili bilen de tɔ yɛrɛ kɔni ma se ka se an ka jamana kɔnɔna na hali sisan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni affaire Paramount ko yɛrɛ kɔni an ka jamana kiiritigɛlaw yɛrɛ kɔni procès dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ kɔni na tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 22 san 2025 ko procès yɛrɛ kɔni senfɛ maa minnu yɛrɛ kɔni jalakira ni olu kun bɛ taa fo maa 18 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun tɛ procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko nka ko maa 13 yɛrɛ kɔni kun bɛ ko o maa 13 yɛrɛ kɔni ka avocat yɛrɛ kɔni yamaruya la u ka se k'u ka client yɛrɛ kɔni défend ko nka ko maa tɔ ninnu yɛrɛ minnu kun tɛ procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko yamaruya yɛrɛ ma di olu ka avocat yɛrɛ kɔni ma walasa olu ka se k'u ka client yɛrɛ défend ni ne bɛ dan sigi an ka video kibaru kan an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma